Desember kalo tile fila samba fila ni muga ani kile aw munnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'a ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka se juma ma Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi collectivité lakɔla karamɔgɔ minnu bi an ka faba o kɔnɔna la nɔ olu kɔni bɛ kabi juma tɛmɛnen baarabila o la n'o bɛnna novembre kalo tile 26 ma san 2021 u ka syndicat ka fɔla sa ko n'i y'a ye k'u ye nin baarabila in kɛ k'a sababu ye novembre kalo in na sa k'u ka sara kɔni o ma kɛ fɔlɔ. Sira min ni o bɛ tɛmɛ Bamakɔ ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ Desembre kalo tile fɔlɔ n'o bɛnna kunuma sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 7 a sira in kɔni o kun tigɛlen don n'o ye Sangala ye Sangala ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 60 bɔɲɔngo o de don ni dugu kofɔlen yɛrɛ kɔni sigida 6 maa bɛɛ de bɔra ni ka sira ninnu ka tigɛ ka sababuya kɛ ko sɛnɛkɛla dɔ o kɔni fagara u ka tɔnbolomaw n'u ka kiiri tigiramaw fɛ novembre kalo tile 11 tɛmɛnen a kɛra dugu min na sa o de ye Bongɔri ye u ka fɔla k'u kun ye maa 3 ni ka olu minɛ ka tila ka olu bila tuguni olu kelen ka tile 3 lakɔlɔsili kɛ u bolo. Sirabakan kasara dɔ ni ale kɛra kulukoro o sira la kɛra sababu ye ni ka maa kelen ka o bɔnɛ ani na maa 6 olu jogina ni kɔni kɛra sira min na sa o de ye Bamakɔ ani kulukoro sira a kɛra novembre kalo tile 30 a kɛra dugu min sira la sa o de ye Fugadugu ale ni Manabugu olu ni ɲɔgɔn cɛ ni bolimafɛn fitinin yɛrɛ kɔni tun bɛ k'i kunda an ka faba kɔnɔna de kan min ni a tora bolila ka bin a yɛrɛ ma ka sɔrɔ a ma se maa se a ma o de la sa a kɔni kɛra sababu ye maa minnu tun bɛ bolimafɛn kɔnɔna la ni maa kelen tora la ka tɔw jogin maa minnu joginna sa olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso la. Sirabakan kasara wɛrɛ o kɛra Jelibugu ale sira la kunun Desembre kalo tile fɔlɔ san 2021 a kɛra nɛgɛ kaɲa 16 tɛmɛnen ni sanga 29 ye wagati min na sa a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni jogina ni sirabakan kasara in o la maa minnu bɛ yen nɔ sa ni sirabakan kasara in kɛra olu ɲɛna u y'a yira k'a fɔ ko sotarama 2 olu de kɔni tun bɛ ka ɲɔgɔn gɛn kosɛbɛ yɛrɛ u tun bɛ boli teliman yɛrɛ de la min n'u tun bɛ fɛ ka maa dɔw kun jɔlen don u tun bɛ fɛ ka kɛ maa fɔlɔ ni ka olu ta a kɔni yɛrɛ kelen tun bɛ sotarama kelen yɛrɛ la sa min ni ale yɛrɛ kɔni taara don o poto yɛrɛ ni ka o bɔ ka o bin maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu jogina olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso la. Novembre kalo tile 30 tɛmɛnen san 2021 cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ ɲɛnaminifɛn o kɛlɛli ma sa jokaw fɛ yen nɔ jo ale bɛ kati o lamini na u ye ɲɛnaminifɛn caman ni ka o de jeni nin yɔrɔ kofɔlen na ɲɛnaminifɛn min yɛrɛ sa ko n'a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 5 de la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Gabonkaw olu fɛ yen nɔ nin wagati na muso minnu bɛ kaso la Gabon Libreville dugu o kɔnɔna la sa olu y'a yira k'a fɔ ko u balo cogoya kɔni ko o maɲi kaso o kɔnɔna la o de la sa u y'a yira k'a fɔ ko ni u balo cogo kɔni ma yɛlɛma sa olu kɔni bɛna wagati kɛ u tɛ dumuni kɛ. Papa François ale ma kɔnɔnin do bi alamusa Desembre kalo tile 2 san 2021 Chyprekaw fɛ yen nɔ Chypre ale bɛ Grèce jamana o kɔnɔna la sibiridon de bɛna kɛ a ka bɔli 35 ye min kabini kalafili o baaraw olu kɛra a ka nin dugutaga in bɛna tali kɛ tile 4 kɔnɔna o la min n'a bɛna taga Orthodoxe jamana kɔnɔna la Nicosie Athènes ale ni Lisbonne o dugu o kɔnɔna la sa a kɔfɛ ani tungarange kura minnu bɛ yen nɔ an'olu bɛna sigi ka kuma ni k'aw kɛ. Mali kunnafoni jabaranin la jabɔ ni kɔkan kibaru in de bɛ an ka bi kunnafoni ni ka a datugu hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini juma inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an ka jamana halisa ala ka basigi ala ka o lana a kɔnɔna la aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.